bora kata minandi gawo finitu kon ma udaga yoro kon Faransi ministre misigile me kele kon kunya kuna ale kon dimine do ko sobere ka sabu ke film do e film be kuma mali ale ni Faransi kon kan isha ale kon mini dabla la kudai malla Lisi ulu kon e seben kon na kulu mogo be e kanande keme fla ale ni ko kon na ka bo malla kata irsi ambali mo obisim lay anga dun kibaru keneka amena ndado ni kibara nuna kulu wala aywa kibara folo be talike ka blami la kana kon okumi ayra ka fo ko février kalo kleta annan kon nala colonel Sadio Camara ni ale ministre de la défense et des anciens combattants ale kon tara bonye la gawo aywa kaga ntamay kon sefe abulla kulu mata sabula mi droni ko atara no ni ale re kon droni mi ifanga bo ko sobe sabula ko e margi mi ni droni ko re drone TBD ale re droni mi na faka bo am wakati mina bi anga jamana kono nala ore kunna ni colonel Sadio Camara ko ale bora kata ni mina non kon di e gawo fini tuguma o daga rola aywa ila ka fo ko ni droni re ko ale re kon misika ere ngare ke sanfe bulla ka soro attache maba wa ko amiye mujugu nani abode ta ka yala nayi ori senfe mi Sadio Camara aka kuma kono nala aya fira ka fo ko la nyini mimbe mali koni autorité mawla me wakati minambi bakale gamna nyini ngadi sora suma ko la nyini ni rade kono nala ni malien dalendo ulla ko ori senfe ulube fera bela jilenke promesse imta malien yo ko bo asrafe ko ni ko damne sabla mi décembre kalo tamene samba fla ale ni muban fla kono nala ko ese ware ka yuta soro ko bi ko turube e gawol tala ko wa ko dona nata mi buma ko ale ni mali fanta annani bela jilna ko e bela jilen hono bi ita soro biga e finitu ku dala rola ore gumna ko ul kon be malien fu ko sobere uga dana yenda wa ko ulube e fera bela jilen ke mi ni droni ana nyogo na chama ani fefe be no mi se ku de me kele kono ogun kono la ko ga nyini kadi e malien dum wala sa mali bi se ga se ba ya soro to gomina aywa awni ni anga jeka e Sadio Camara ka kuma la me abeka la se mi na zarakai. Les ambitions des autorités de la transition sont de fédérer tous les Maliens pour que nous puissions ensemble relever les défis auxquels le Mali est confronté. Nous ne ferons aucune différence de région, de religion, ni de mode de vie. C'est pourquoi nous avons reçu l'instruction du chef suprême des armées, son Excellence le colonel Assimi Goïta, président de la transition, chef de l'État, d'être au plus près des populations les plus éprouvées pour les aider à les sécuriser. Aywa otamane ga boy Faransi ministre de la défense ale kon dimine do ko sobere ko ka sabu ke film do be no ina to boy Black Panther ale de kon bo Black Panther de ya la ka fo ko film tourner la ul kon kumika kuma farafina ka film kon la we la ka fo ko farafina e jemanai sebe farafina ko sobere ko nga ko e majugo do no do usin ko ko ka seba ya boshula wa ko o majugo nte mbore ko o ina zaro yi ore o kumna Black Panther koni de la ale re bora ala mabe jabara no sanfe ka ida ka fo yoro do be na yoro be Mali o yorina ay dala ka foko tubabu finiti wuri nana Mali la ko kana Mali koni eresusu beta katane o le ka fo Mali dugu jugoro fon ani Mali na fama fa ko beta ko katane o finiti wuri la ko fini mu yerula o le ka fo bargani mo koni gateni o le yerula o le ko na mi Faransi ministre de la défense koni bolendo ka kuma aga bololo sero sa fa ka ida ka foko film ki besena ko abega ida ka foko Faransi mercenaire ko ulubuna wuli ko wele bogo jenni sanfe ko sabula ko oni bega Faransi finitugu mangulu chia jinya bernyana ore kumna machama ere fana bolondo bololo sanfe ka jabilike ka ida ka foko ja ko do be no ibake mogola nga ko abedigi iyere konna ko ore kumna ko tumachama amansi gambe filmu na je o filmu na iba soro arabu walma farafun walma irisu ulule koni talendo ka ke ina foko mercenaire ka ida ka foko ulule mo juge nga tumashi ikunta ko Faransi finiti kon bola ko ni film kelena o be nani Mali fana ka ni situation yi ko nu bora ni film na ka ida ka foko Faransi mercenaire ko o kuma kon magante ka digi Faransi la ko sabla ko ulu kon ba fo mo chama ma ko mo ule mercenaire aywa ni film yera ulu kon ma mun kala sababu ka ni film kon ni réaliser ko ulu be États-Unis jamana ka o le kun na mi Faransi ministre des affaires ko ale kon mina bo ko ga plati do ni film tourner la mo kama ko sabla ko ulu ga jamana kon to wachia aywa otamene ka be kibara wala mabuluga do pluga wole ka fo shisha ko ale koni mini ni ada blale gudai Mali koni konala aywa kibara mun sira ma wula na ka fo kunu mi ku février ka lo kleta ani nduru ko ga damne minu fu ka tabla
sufɛla la Mali finitigiw bɔra ka taa min ye 600 millions ye ka taa o datugu ani maa fɛn fɛn bɛ yen nɔ ni u minɛna 600 millions k'u bɛɛ lajɛlen minɛ ka taa n'o ye u dagayɔrɔ la ayiwa ko finitigi minnu kɛra sababu ye ka nin baara kɛ o ye finitigila n'olu ka baara bɛnnen don dɔrɔgu ale ni furaju kɔni kɛlɛli kama an ka jamana kɔnɔ ni an b'a fɔ o ma OCS olu maaw de kɔni bɔra ka taa nin baara ninnu kɛ hakilina jiginna an b'a yira k'a fɔ ko a bɛ kalo 6 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ min ye Mali autorité maaw ye olu kɔni ye sɛbɛn bɔ sɛbɛn min kɔnɔna la o y'a yira k'a fɔ ko don n'a nata min ye 600 min ye ko o kɔni bɛna a dabila an ka jamana kɔnɔna la o sɛbɛn in kɔni kun bɔra de ko ka o hakilina jigin k'a yira k'a fɔ k'u ka nin baara in kɔni jɔ nka kunun min ye février kalo tile 15 ye san 2023 kɔnɔna la ko a baaraw daminɛra ko k'a yira k'a fɔ Mali fan tan ani ɲani bɛɛ lajɛlen na ko 600 ale miiri kɔni tɛna kɛ tuguni wa n'a yera maa fɛn fɛn bolo i bɛ minɛ ka taa n'a ye finitigiw dagayɔrɔ la wa 600 yɛrɛ tɛna don an ka jamana ayiwa kibaruya kuncɛla an bɛ se ka fɔ nin ye tare ye hali bi Mali ale ni Russie ka bolo di ɲɔgɔn ma kɔni senfɛ a yira k'a fɔ ko Russie maaw kɔni ye min ye bourse ko o bila ka na Mali la ko malien écolier 200 ale ni ko olu ka taa kalan na Russie jamana kɔni kan ayiwa kibaruya minnu sera ma koɲa la olu yɛrɛ k'a fɔ ko min ye février kalo tile 14 ye ko sɛbɛn in bɔra ministère des enseignements supérieurs et de la recherche scientifique kɔni ka sɛbɛn in kɔnɔna la o y'a yira k'a fɔ ko Russie jamana maaw y'a laɲini k'a yira k'a fɔ ko Mali kalanden minnu bɛ sanfɛ kalanso la kɛrɛnkɛrɛnnenya la licence b'o la master ale ni doctorat ko u mago bɛ maa 200 ale ni 90 de la ko u ka taa kalan kɔni na Russie jamana kan san 2023 fo ka taa bila san 2024 kɔnɔna la ko maa o maa n'i bɛ fɛ ka nin bourse in kɔni laɲini ko ni i mago bɛ licence kɔni na ko o ka sɔrɔ bac kɔni diplôme b'i bolo walima n'i mago bɛ master la o ka sɔrɔ licence kɔni b'i bolo walima n'i mago bɛ doctorat la o y'a sɔrɔ master walima maîtrise o b'i bolo nka o y'a sɔrɔ mention fana b'i bolo ni mention in na n'o ye assez bien n'o o kɛra ani ni i y'a sɔrɔ farikolo kɔni kɛnɛya fana b'i fɛ ko i bɛ se ka postuler nin o de ye k'a fɔ u ye site dɔw kɔni bila n'o o site in yɛrɛ la n'o o tɔgɔ ye https://education-in-russia.com k'i bɛ taa o site in sanfɛ n'i taara o site sanfɛ kunnafoniya jɔnjɔn bɛ sɔrɔ o la walasa i mago bɛ se sɛbɛn fɛn bɛɛ lajɛlen ma k'o kɛ walasa i nɔ bɛ se ka ye nin bourse ko in na wa ko a délai kɔni dan ye min ye février kalo tile 20 ye ko a délai dan ye olu kɔni ye wa ko ni maa min bɛ fɛ ka nin kɛ n'i taara site in sanfɛ o ka sɔrɔ passeport yɛrɛ kɔni b'i bolo passeport min bɛ yen nɔ min date yɛrɛ bannen tɛ o kun na n'i taara i na se ka i ka candidature kɔni don walasa e nɔ bɛ se ka ye nin wa an balimaw ni kɔni kun ye an ka bi don kibaru ye k'a dɔ kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn an ka don kibaru wɛrɛ kɛnɛ kan